cogo min na san o san seli ɲɛkɔrɔla la festival ɲɛkɔrɔla la anw ANASER n'o ye jamana ka cikɛda ye mun ɲɛsinnen bɛ siraban kasara kɛlɛli la ani ka sira sariyaw bato sira kan o hukumu kɔnɔ san o san fête la anw ni an ka force de sécurité n'o ye polisiw ni gendarmew ye minnu chargelen bɛ circulation routière la donc an n'u bɛ bɔ ka taa en tout cas mɔgɔw kuma ɲɔgɔnya siraw kan toujours u hakili jigi sira sariyaw la ka yir'ula fana k'a fɔ ko seli kama mɔgɔw ka ca sira kan bɛɛ hakili bɛ fête la donc bɛɛ preselen don k'i ka ciw ɲɛnabɔ donc o kɛra cogo cogo an man ka ɲinɛ sira sariyaw kɔ parce que a ka d'an ye maliyɛn bɛɛ ka se fête ma k'a sɔrɔ kɔlɔlɔ ma mɔgɔ si sɔrɔ sira kan o kama an bɛ bɔ ka taa siraw kan ani an ka gendarmew n'o ye an ka dugulata siraw ye ani polisiw n'o ye an ka dugu kɔnɔnaw ye depuis dɔgɔkun tɛmɛlen o baara bolodalen don an fɛ gendarmew bɛ an ka sirabaw kan déjà nin semaine kɔnɔ dɔgɔkun in kɔnɔ anw yɛrɛ nana fara u kan pour que halisa k'u dɛmɛ baara la pour que mɔgɔ ni bɛ se ka lakana sira kan cogo min na dugu kɔnɔnaw fana na polisiw fana bɛ o baara la n'a y'a jateminɛ yɛrɛ an ka dugubaw kɔnɔ ni fête sera tuma bɛɛ polisiw bɛ dɔ fara u ka éléments kan siraw kan o bɛɛ de pour que ka mɔgɔw dɛmɛ u ka se ka taa ni ka segin kɛ nɔgɔya la ka sɔrɔ kɔlɔlɔ m'u sɔrɔ donc an b'o baara de la donc mɔgɔw bɛ vitesse baw ta hali an ka dugu kɔnɔnaw na kunasini ni kunun cɛ accident caman de kɛra Bamakɔ kɔnɔna yɛrɛ dɔrɔn na donc a bɛɛ sababu bɔra vitesse jugu ani sira sariyaw batolibaliya sababu la surtout mototigi ninnu yɛrɛ déjà n'an ka mototaxitigiw malheureusement donc halisa ka wele bila ka taa olu bɛɛ fan fɛ pour que sira sariyaw bɛ se ka labato cogo min na parce que n'an bɛ fɛ ka kisi accident ma fɛɛrɛ wɛrɛ t'a la ni sira sariyaw batoli tɛ